samia doni min ba fini mo mala jeta dama nu da ko ne tara furu la tara firam no te ne fura ni taban tabe ko bo dal nu ci kala ta jo ga dala le tum no ci ta da nge bi nyabu tema na mun dala wala ba it lo gorele mena sansa ko tu wana fe no ko fara ronga e fere mba fi wuli ka gure ala wuli ko juju mba fe itase ko me dala wala gan ngo mba fe ka ta furu la ko mi na fura te kunu na ro mi fura te mto olu la e bi tele juna ke dumuni mo juna to mo demsenu kana korto dumuna ya me me nyon tere mo jure mune be logoteo logote wa ne rele ko sansa no ko ambolo masasa me ma logo buruburu kun krefe o bana intela gulo bani ayo bashite bo alaje ikitira jula kata logo kula na me jele kundo mera mine ta kana wala ilo jele labi drobe mena sam wala itira juna ha me mo sa nyobu ita bujuna kata intela gula wala mbolori wala jele oni me juna oja wala bon ibaro kwa ha kambe ha ala gatle ngom ami ijoba ne reka frege ka wulika ngada tu ngira katanga lan ko nu nyani so anyam na mai dada voilà bon ne re wole wole salam alaikum koke wa alaikum salam aja akekene toroste kana kaila toroste bashite bashite ini amoy ay kunlanen kambi de okedi komi kelen sigilembe anyana fimbi wala nyana finna ni nyana finna fefew abege chogodi adi komi samia jibina ngati ga foro ko be chogodi ya tiga foro ya tiga foro ko o be nyina bo mais saron ina foro min sene nyina ite ko sene chogodi mogodo nale kunke nyina seneke woro ndiama e fena na seneke woro mina saron ne fena na woro dale manga ki débrouiller yi o ka doni nyini mfena boloni seneke la woro mindo nya fe e ki ya nyina seneke no men kodi ko kelenga sorote so kodi anso mba mbramso tanatila bashite mba somo tarose yani mi ne kata mbolo masasa sansano kana logo ko ko ne kwa logo ina okay fefe ndogo awai basi fo itala na basi tala alhamdulillah ala kan masigi ha ami tambufo uname kasayini me amina ndogo nyara la ngoro nche amba ndogo basi tila ega kena somoy tonate mba basi ti mba yani mi ndram so rete man sakale kwa logo inna ande ta furula e kwa furula o mi ye frado matake ko ba fe ko to ron lambi atmasele de wasi sele yana nke sanji nimbe fili ko sanji kuna yetula na sanji banai mate mo sigile ko sanji kuna sira fo itula jamana ni e bada ko ni suma ko ni lana kaba bita si wat na wasro jite gale kodi de ita fo isro kodi ya yo ba be ne fo waran sigili kala fe mo ay bashitala ngemse go nyoka nge ekidaro ilo an yɛrɛ ko kuma la ni e kan tere ba bali na fura ali bi ko kolontena nyoma masikitaro o gwini na nyaga bilidi ni ha ne ka ba ko di koi ka fo sisa muso ko tararo fio kolontena namo ndo kwa kale
sama ku ka n'a sɔrɔ e na lɔgɔ ɲini ka na di ne sama tɛnɛ ma wallahi a tɛ kɛ tan wa ni kumana a denni nɛgɛsɛ bɛ pɛlɛ wa ne mago bɛ sale e la ni e kolontɛrɛ sababu su kɔnɔ ne tɛ kolontɛrɛ sɔrɔ fiyewu ka n mago ɲɛ kolontɛrɛ la a bɛ su kuru kɛ sinikɔrɔ ne hakili k'i ye ɲɔko kiri la dɛ donc i tɛ ɲɔko kiri la fo suko kɛlɛ n'i ye n kɛtɔ ye ka su d'i ma o kɔrɔ ko i na lɔgɔ ɲini ka di ne ma an muso ye maɲumako min na bi an y'a kɛla ile ye o ila min ɲininka o na ile bana su ma sa parce que i ta kɛ jago su ne bɛ sukuru kɛ k'e ma kolon k'i ma tuma dɔ la bi ta k'i fura dugu ma n ɲɛ ta yɛlɛ jada baga ma ala n'a fɔra ko ne ka taga maɲumako kɛ lɔgɔ ɲini na ka na ne sɛgɛlenbaw lale i minila yɔrɔ ma a bɛ to i kɔgɔri la ten i b'a fɔ ko jakumadeni i m'a la nin tɛ hɛrɛri kolondɛrɛ ne ka kelen f'i ɲɛna wallahi ne tɛ maɲumako k'i kɛrɛfɛ butugu ɲɔgɔnna muso kɛkɛ cɛ bolo ko k'i la e kɛrɛfɛ ten ko ka wuli ten tiɲɛna n tɛ se dɛ wa ni sunɔgɔra bi su in na ne ma gosili kɛ k'i faga da la n pese pɛpɛrɛ da i k'a fɔ ma tu bon i bɛrɛ n kɛtɔ ye ka na tele i bɛrɛ n kɛtɔ ye k'a d'i ma i ɲɛ tɛ i bɛrɛ n kɛtɔ ye k'a d'i ma fo n'i ka lɔgɔ ɲini ka na ayi n tɛ nana lɔgɔ ɲini na ma ka di ma dɛ n bɛ taa wurilɛti de don kungo kɔnɔna kɔrɔ k'o d'i ma e ba taara mɔgɔ minnu bɛ an ba tɛrɛ wala lɔgɔ ɲini da fɔ wɔrɔ jumɛn na ka tila ka na ɲɔ tobi e k'i da sunɔgɔ la ko ne mago tɛ ɲɛ su fɛ kolontina o kɔni o dan bi ne mago bɛ ɲɛnabɔ bi su in na e m'a fɔ wa k'a ma se ayi la mɔgɔba i tele o ni bi tele ta kelen dɛ fɔlɔ lutigi taara fɔlɔ ko i lo bɔtɔ foto dɔ nin ɲɛ lɔgɔ lanku ka na di muso ma so ko lajali dɔgɔ mais bi cɛ jɛnɛw kɛla kolontina ne ka kelen f'i ɲɛna ne k'a fɔ ko ku e ko ko gwagara walayi bi ti taa o ɲimi kɔ ne bɛ sɔn o ma mais i fɛnɛ k'a bili kunkolo la an musow anw de bɛ nasɔngɔ dafa anw de bɛ maɲumako kɛ furuso kɔnɔ n'a fɔra ko cɛ tɛ muso ka wale ɲuman dɔn an bɛ taa komi ka taa ja yɔrɔ jumɛn na e k'a fɔ ko tu ne fɛnɛ k'a fɔ ko tu a mɛna k'a to mɔgɔ da la an bɛɛ b'o lɔ ni ne ka tebili kɛ lɔgɔ kɛnɛ la ni hɛrɛri ko ne ka tebili kɛ lɔgɔ kɛnɛ la i bɔ kunna ɲɔ ni mɔna o ɲɔ ni ma mɔ ne ka to ma ne ko de ko ne ka su bɛ di ne ma bi su tɛ wallahi ne ka su bɛ di ne ma ala bi kɔni bi ne tɛ tɔli la ne bolo ka maga ne la ko su ko ni lɔgɔ woto hali ni kana lɔgɔ wotoro kelen de bi i bɛ su sɔrɔ a normal la mais tant que e mana ni lɔgɔ di i ɲɛ tɛ kɛ i ɲɛ labari sibiri kɛ jatɔri nɔ kɔni n'a tɛna ɲɛnabɔ su rɔ an b'a ɲɛnabɔ tile nin nɔ mais ala sɔnna ma n'a fɔra ko bara muso t'a di ko kana lɔgɔ ɲini ko a tobili kɛ kana fini ko tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ko bara muso i bolo wallahi bara muso i bolo e kɛ nin tufin nɔ kɛ ba in ko ni ɲɔbu kelen ni lɔgɔ tɛgɛ la nɔ yan mais a bɛ kɛ cogo di ni dugutigi kɔni m'a lajɛ ka sariya sigi a dugu kɔnɔ lɔgɔ ko in na cɛ i kɛ hinɛ muso i la dɔɔni nin ma ɲi dɛ wallahi muso tɛ fali bi ko ne ɲɔbu le dontɔ nin tu nɔ yan tan n kelen n ala de bolo n den ye n kɔ ye ni kɔni mangani ne tolo mangano re cɛkelenba a kana kolo o tɛ ne sɔrɔ yan cɛkelenba ko ni yɔrɔ ni ɲagasalen ɲɔgɔn man ni yɔrɔ ko tan i b'a fɔ mɔgɔ tɛ lu ni ma yan ne yɛrɛ ma se ka nin faamu i la n ka dɔ ma tigɛ nin nɔ walasa mɔgɔ na baro yɔrɔ dɔ sɔrɔ sinon n tɛ ko ye dɛ deniba ko tɛ wa
iya muna bona imba ha ngana bigi soro inde i fari fambe doni fukari ya mi ero ne ma se ka etani famfeu Kike dan tante gomi ha? Kola du fana. Ha? Egan. Itan fo folo wa. Sani kilo ko inche. Manche. Nyana barala itena mo fo folo. Ne ko logo ela logo bani e muna bo muna yalisa. Wala nyara logo banali daga sigita tembi. Me mangene. Deni ba yere ka mo godisa. Ha? Na fra ko e mangene chogo. Ha kono ma ali temen kalo saba kan folo ka fo ko ka boyan gwa ngwa nyano kwa logo nyini kana. Idese lola. Doido kono man falen temena na lolo fale ko tro ay bulu ay wala logo nyina kana. Ko ge du fana mangene koy. Timna njay kwa bitanna. Wa. Ege fena no ge. Bimbe nga do so kono o belalisa ke ko chebe. Men chebe yanke. Nka barala no wa. Juru ke seta ani jele. Ibe ta logo nyini kana. Na meni ganti. Awayan kina mben yoron matege. Oui. Parce que je fais al soso ye mo kina bo aben ani banari. Oche. Abe suma ke mo wala. Ma fa ka matege. Wala sambe baro yoro soro. Nami. Ijo ngami no fra nyonga. Wala mina ni ta ga bui. Ageta. Mana ge mbaga finin kola. Mbageta kageta. Mana ke nkorola finin kola. Mbageta kageta. Mana ke nchela finin kola. Mbage fwa. Chana denma. Chega finu ga ke fwa ere. Enu ma ke kunya. Ibu ga finu go. Ba ke fwa. Ona mga dongi. Idaro sitan logo go me choko na so zoro bo logo go. Idaro ga logo ini funa ngaja. Wo do nu ngo kono. O te logo soro ini. Denimba. Min kera ne la odo. Wallahi na ma wuli ga njo fa ma mai. Nyebu mungere la. Kala de na nebo. Ni mata woro ngolo ko tembolo ko kwa mbolo masasa kana ne birle tuma mna de jele yan fila saba ne tolo do ni fifa wuli ga no kana ne na ten tolo malo wa ne na nye fili wona ne na mi yalo kamaro ngoro da fale belebele kana golo aga ne bele ga fa ko soko ne bu kana foni Nyamo ile yanfe ngonna to urogwela jeni dalam to soro sa bena misi wallahi denma kolontene na la soro la kumaro lo nyale ko wo mun fe kumari ko logo yini ko kana fe ni pamfolo o pampane wallahi kuma minni ni na ta mo so isagale sa se la bori la bari ni ko ntese bori la ligi se mo so soro logo yini ko chekele mpa kele ka kungo kono la mine e bara fo ko chekele mpa kele ka kungo kono la mine chekele mpa te do ra re che yari owe jonche kolontene anje bari logo yini ma jago ya anta fo kan re che yari je bari logo yini ma ai te so foima su mana ko itese kila su mana ko ini afre ne jana mi ke ne la kunu sura yolo nyoma mojuna ado kumake ko fo aka makogori fo ko ngene ma ngo namo waloko nyini namo waloga nyini inyante ay kolontene joro mo ta so telege barala gatla wasu wallahi ane tele bana so madame na se ke kwa se to kanere keri ko kana loga yini kana telemante su fe minila wallahi ta sela sunu ko kamale ngora fene te se do wara nyala de ko fo eke ala minele ko iyela ma ya wa kolontene yalo mi a chero aya daga sigite bana iminute la to willa dro ay bena fida daga dori ki ko sigi iminute la wala ay bena libito daga ay ra daga sigite bana bena mi faye amusoi an kan ke keleni an ka se muso kuntiki fe ni cheite na anta keleke an yere ka wuli ko anta kele afole ko ne ko ka hina muso ila hina te kala muso ila an ka ta muso kuntiki fe gele ya me an kwa na gele ya nyafo ne ya mi na koro o kono da an wa muso kuntiki fe an wa de gu fo ya nya ga yini ana logo yini ko na la so na ngakete ne tay na la muso isegale an benoka ala ke be sabati amina ya rabbi e ko ye namu
Lɔgɔ banna dɛ. Ka lɔgɔ ban wa? Awɔ kɛ. Kelen ne nana ni lɔgɔ min ye o don ko. O banna koyi. Baasi t'a la. N yɛrɛ kun ka to lɔgɔ ɲini na. Awɔ. I bɛ nin minɛ. I bɛ dɔgɔmuso wele. Awɔ. A bɛ taa lɔgɔ dɔ ɲini. Awɔ n y'a mɛn. Donc nin bɛɛ minɛ I bɛ taa lɔgɔ dɔ ɲini. Awɔ. N'o kɛra n yɛrɛ bɛ taa lɔgɔ ɲini na. Awɔ n y'a mɛn. Awɔ. Ka segin ni ɲuman ye. Amina. Se. Amina. Batɔgɔma. Awɔ k'an bɛn o la. Naa dɛ. Awɔ k'an bɛn. Ɲama de ka taa gitoronda la. I bɛ taa lɔgɔ siri 2 san ka na n'a ye. An bɛna tobili kɛ y'a mɛn. Awɔ. I jɔ ne ka minɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan. Walahi a tɛ se ka to nin ma tan. Fo ne k'a dugu muso in fara ɲɔgɔn kan kɛ. An ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi muso fɛ yen ka fɛɛrɛ kɛ nin lɔgɔ ɲini ko in na n'o tɛ a man ɲi. N bɛ min kɛ sisan kɛ komi dugu ko ɲɛfɔla ye jeliba ye dɛ. N bɛ taa fɔlɔ jeliba muso de la. An tile. Nsan tile. Buguɲɛri. Naamu. Somɔgɔ. Tɔɔrɔ se. Daliko la wa? Wala n kun b'a fɛ ka daliko ye. Somɔgɔ. E ni da kɛ. Ni dugu kɔnɔ I t'o kalama. Somɔgɔ bɛ. Tɔɔrɔ se. I ka denmisɛnninw. Dɔgɔ kɛnɛ. Ne na fɛn min na mɔgɔ senna teliya o b'i dala teliya ne nali ko kɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi muso fɛ yen. O ka di. An ka taa ɲɔgɔn ye nin lɔgɔ ɲini ko in na parce que musow sɛgɛnlen lɔgɔ ɲini na. Awɔ I b'i jija sisan k'i a dumuni tobi ni jeliba nana ko n fɔla kɔ y'a mɛn. Awɔ k'an bɛn o la wɛ nse. Ni tile yan fɛ yala nin tɛ fosi kɛ ne la janko kɔni ayi solution ka sɔrɔ an ka lɔgɔ ɲini. Ayi ni tile yan fɛ yala nin tɛ fosi kɛ ne la janko dɔrɔn fɛɛrɛ ka sɔrɔ an musow ka lɔgɔ ɲini ko in na. N bɛ don du bɛɛ kɔnɔ san kelen kelen nin watɔ de kolon tɛ ne fɛ yen wa an ɲɛfɔ fɛnɛ san an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi muso bara ma sigi ka suma sigili tɛ nin ko in na. An tile. Somɔgɔ. Tɔɔrɔ tɛ. Kolon tɛ ne. E ka daga sigilo di. Ala n tɛ ka araw ko nin wa. Mɔgɔ ye sɛgɛla. Ko ka lɔgɔ ɲini yɔrɔ dɔ. Kolon tɛ ne. Na y'an sonsoro dɔɔni. Awɔ. N nali fɛ yan fɛn bɛ mɔgɔ senna teliya o b'i dala teliya. O tiɲari an ka dɔgɔnin. ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi muso fɛ yen an k'a fɛɛrɛ ɲini an ka lɔgɔ ko in na. Tabarikala. Walahi n dɔgɔnin ayila o kuma diyalen ye kojugu n'o tɛ ne kolon tɛ ne natɔ bɛɛ le nin. N ko n ye barama dɔ k'o la ka daga sigi ta rɔ. Funan kɛ jan. Funan kɛ jan. I bɛ min kɛ sa I bɛ guwa in na teliya walasa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ. N'Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna ma a fɔ dugutigi ye ko n tɛ to sigi rɔ. N'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna n'Ala sɔnna. Ne ka wuli n'a fɛ ko jeunesse président muso fɛnɛ bara. O don muso yadalen kuma bɛ. Ala ka hɛrɛ fɔ n ye. Amina. Nsan tile. Somɔgɔ. Sanjɛ. Somɔgɔ. Tɔɔrɔ tɛ. Nse. Aw bɛ yan. Awɔ an bɛ yan. I ka denmisɛnninw tɔɔrɔ t'u la. Jeunesse président. A bɔra. A bɔra. Awɔ. Awɔ. E ka dumuni malo in. A ma mɔ dɔn n bɛ ka ɲugu de fɔ. Sanjɛ. N mana basi la. Ala kana kɛ basi. N nali nɔfɛ. I ka tila tobili la dɔrɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi muso fɛ yen. O ka di. O ka di fiyewu. Muso ka lɔgɔ ɲini ko. Muso ka lɔgɔ ɲini ko. An yɛrɛ ko a dugutigi muso fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka fɛɛrɛ ɲini muso ka lɔgɔ ɲini. N y'a mɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ diya n ye. O bɛ diya i ye bari. Awɔ. A y'a diya o. Dɔn n'a ye cɛ i kun. O tɛ sa. A ye fɛnɛ ta ka fisa an ta de. N y'a mɛn. Ne wale fɔlɔ. Ka tile nɔgɔya. I cɛ minɛ na. Ko fɔla a kɔ yan. Awɔ o diyara n ye. Awɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la o diyara ne yɛrɛ i to ne ka n teriya ka taa musow ka lɔgɔ ɲini ko ni n degun sera ka bɔ a musolakaw kun nin bɛ sɔn ka diya n ye koyi alihamudulila rabbil alamin. An tile. Nse. Jeliba. Somɔgɔ. Nka i dɔ bɔlen bi sa. Walayi. N yɛrɛ tɛ ŋa ɲɔ tɛ. Hali ta daga ma sigi. Wala n ɲɛ ŋa ɲɔ tɛntɛn yɛrɛ. Tiɲɛ la ne ta ma sigi kun bɔ. Mun ye? I b'i teriya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musokuntigi fɛ yen. Musokuntigi fɛ yen. Awɔ an ka taa. An na kuma fɔ minɛnko yɔrɔ la. I n'a ɲɛ bɛrɛ bɛrɛ ye ten. E le n'a mois an dɔ bɔlen. A bɛ diya ne ye. Walayi e ye ɲɛ mani. E kan ka taare fɔ. A banna. Walayi. N bɛ sɔrɔ yen san. I b'a sɔrɔ yen. Bila yen dɔrɔn n bɛ sɔrɔ yen. K'an bɛn yan bɛn. Awɔ. Nin bɛ diya ne ye koyi. N bɛ nin filɛ sigi yan san. Ɲɔ tɛ na bɔ.